Il y a même des pays amis aussi. Il y a même des pays amis. Il y a même des pays amis aussi. Dans la sous-région. Le ministre des Affaires étrangères algérien a une analyse chaman pour ma bonne voiture. Allô? Allô? Parce que dans la on ajoute la libération, la négociation, oh, micro tala, micro fouille tala, micro fouille barasilen tala, e balaka sona o sia so ne micro be bo ala di. Awo sisan ne bɛ ka min fɛ yen e tɛ k'o ne lamɛn o de ye problème o de la an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o e bɛ ka min fɔ n'i ye miki bɛ ne ka yɔrɔ min na n'i y'a cliquer yen kan a bɛ son bari a bɛ tɛrɛ ci son kan o kɔrɔ ko son tɛ don n'i y'a cliquer o de la e tun bɛ ka kuma donc n'i y'a cliquer a kan dɔ in na a bɛ son labila donc normalement o de la son kan ka don mais o yɔrɔ tɛ ka son na don donc du coup tɛrɛ t'o kan mɛ son tɛ ka don e b'a la ko son tɛ ka mɛn donc du coup oh donc ka filmer tɛ ka sɔrɔ micro t'a la. Donc, j'ai pas besoin d'un micro cala. Il y a un micro dans là. On est tout donné à donner à marcher. On est venu au tenir noyau. Ok. Aïe, ouais. Téléphone whatever. Hôtel chinois téléphone whatever. Samsung le téléphone est Samsung. Huawei batterie compagnie. Ok, maintenant tu vas là. Tasgirona har medin ne kudene anu nyalu karar go mai da sishe ka hima ka kayar konya arifo tasgam wara kurka mu wala no gunaya ma jawni ce maka arifo mara ga chino man en ka kare por far ko su mai lahu badlahu mali wana missionon ko yer ko da ke di kat Muhammad sallallahu alaihi wasallam barkan di bordo ko dina ko kurka ben kadam sacrifice sara yonda gara yo ka jingar sumay la wana misora yo foga yo kuku aku sero tar wala yen ko ka cerber lo ko mi cerber ga filen une saison yen ko mo wayar nga wana filen kadi jari nga men ko cerber nyaari do wana filen ay nebe fefene angana ina tasila ko parce que dobe oyi joliti oyi nindi pour ga swala ki se lakana bomana ngana kumi ima ok bena yepi unu maseka bena ya ala kuba sumaya ngani ya beya afara ngani la fa tanto ko unu kunde délégation do banana donc en français nous remercions d'abord le bon Dieu de tout puissant Allah subhanahu wa ta'ala de nous avoir permis de voir ce moment. Nous remercions son envoyé, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, de nous avoir accordé cette chance-là et d'avoir répondu à nos prières. Nous remercions l'ensemble des citoyens maliens et l'ensemble de la population malienne qui n'ont cessé de faire des bénédictions dans les mosquées, qui n'ont cessé de faire des prières partout, qui n'ont cessé de demander au bon Dieu pour l'arrivée de Soumaïla Cissé. C'est ça que nous sommes en train de vivre à l'aéroport en ce moment. Donc nous disons
à tous les Maliens, à la population de Bamako. Les couloirs ne sont pas des rumeurs, c'est une réalité qu'on est en train de vivre en ce moment jusqu'à l'atterrissage de son vol qui a quitté Gao. Il sera là dans une demi-heure. De venir, d'une demi-heure, ceux qui ne peuvent pas venir à l'aéroport en ce moment, on le retrouve à son domicile à Badelabougou. Tout le monde est là. Fans Club Soumaïla Cissé, Club de soutien Soumaïla Cissé, Libération Soumaïla Cissé, IRD, Malisco, Wakoroba, jeunes engagés à Chokoroba, Mali BDBA, à Sia BDBA. Donc en bas, il faut Beki Senta Kassia. C'est l'honneur du Mali. Et c'est l'honneur de son excellence, l'honorable Soumaïla Cissé qui sera parmi nous d'un moment à l'autre. Nous demandons à tout le monde, à toute la population de Bamako de se mobiliser pour accueillir son excellence, M. Soumaïla Cissé. Je vous remercie. Merci. C'est bon. Gani kana Gani. Gani kana ni we benito. Gani na. Gani we benito. Gani donc il réclamera. Gani qui kana voilà hein. Oh ya sabarwa OK bon aïe. John me hago kuma OK donc on sera en Palma d'Oma et on collectif de Wamoumane engagé pour le Mali. OK donc on va faire barkada ay aw nana kene nga ari pour la dore te be ma donc on va faire un boulot pour nous faut faire aw la wa aw la an so jale wala mo ya ma do mo wala anon jera antaraison présidentielle la akoma na mo ni mo ba ka président ala kana no wa jamana nga jo ka sura machi mo ni ma ko an dimina ko do an dimina mais bi na fra ko japan so wo bi ko fa ka no Mali bɛɛ jɔ kɛ Mali mɔgɔ ɲuman bɛɛ jɔ Mali ka jɔ kɛ foyi la ko Ala ma mun ja jamana ye jamana barikama de jamana ye barika b'a la n'u jalo fɛn fɛn ka ca Ala fɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da an bɛ Diko fo an bɛ segin ka Diko fo ka Diko yɛrɛ barika da mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ sɔrɔla kɔ an b'a bɛɛ fo an bi yan f'a ka bɔ avion kɔnɔ an ka taa bila ka so ni Ala ka jɛ Dolo amo Ala fo Ala ko et Dolo OK merci beaucoup voilà donc magala baba fra on ko magala baba fa an b'a fɔ malien bɛɛ la mulu bɛ so ay na kunge na mo se kana aéroport la ay ta balla bus wala ka dala voilà Dolo mo aw sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka u ma kɔnɔ dɔw bɛ aéroport la dɔw bɛ balla bus Amara oui musokɔrɔba OK musokɔrɔba aketo ne ba assalamu alaikum an ye b'a la hali ni mɔgɔ ma fɔ i nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛ min kan donc e bɛ se ka mun de fɔ ne tɛna se fɔ ta bɔ Soumaïla ne min bɔ Soumaïla muso a kɔrɔkɛ Kolokani a muso Asan kɔrɔkɛ ko Sayi Solodeni o de ye ne tɛ ne muso Bugo de b'an ka so ni Soumaïla muso wa ne kɛra Soumaïla ka 3e adjointe ye à la mairie de la commune 4 avec Moussa Mara donc Soumaïla ko n'a wulila ni ne ma wuli ni kun tɛ na ko wɛrɛ la dɛ ne bɛ barika da Ala ye ne bɛ kuma Kolokani ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ Kolokani kaw y'u seko kɛ an ye marche kɛ ka sarakaw bɔ ni Ala ye bi don yira an na fo an ka se yan de ka o yira jamana wa ne b'a ɲini minnu bɛ so u ka wuli kana fara an kan an ka Soumaïla kunbɛ bɛɛ ka Soumaïla bɔtɔ ye avion bɛɛ ka Soumaïla kunbɛ o kuma de tun bɛ fɔ ko ka taa ɲɛfɛ Ala sago
Merci beaucoup. Voilà, Dolo. Ami Foki Barkada, il te présente Beba de Kapaso Kanu, il a engagement, il a testé à Doulente, il est baraming M5 là, à Terra Mali Chinesiana, donc on a ala nana ibn Bouakar qui est à et nouvelle duma wara fana nana siga bébé so ayira parce que tant qu'à aye là on sait certitude absolue fort donc siga bébé fait ayira ka faut la c'est la so c'est enfin ya donc on a la satisfaction du métier et là vraiment décennie pour l'histoire de la première fois tellement c'est le fait même que Bibi n'a pas de la Amérique du Sud la escale de Fran là où il y a des ça mais on va dire la même voie que donc le cas c'est la foi qui va nous grâce à la paix à quoi abenina akene wa inshallah c'est alna pour kana dans les guerres amara je suis vice-président de l'association jeunesse engagée pour le Mali l'association est représentée défendre les idéaux de Soumaïla Cissé aujourd'hui qui bat pour le Mali donc vraiment mais quand même moi arrêter d'aller dans la vraiment mais elle sera appel de la sécurité quand on autorité elle fait RFP RBADO a quelqu'un a dunia simatania takala ni le président légitimement élu au Mali donc vraiment je remercie tout le monde les femmes qui étaient à l'aéroport la fête c'est pour Ismaël Académie le Mali Académie Ismaël Akou Mali on a fait donc vraiment merci beaucoup jarani kuma la bambe merci beaucoup. Merci. Ah, ok, on a pour qu'on là. En même temps, mais appel pour la voilà, ok. Ok. Ah, c'est Hakana Jigina Totina Tune. Gandhi. Ah, voilà. C'est bon? Ok, problème là. Et ok, merci. Donc, on a fait un bon maquet d'Oma. On a fait à ta présenter, à ta tourner à Djamouko. On a fait des ok.
Donc, en porte-parole du collectif pour la libération de Soumaïla Cissé, Mouktarsi, on a les réunions fait. Mbalmo, Kabri Soumaïla Cissé, Menelani, ou Akibala, Jabaranunga, réseaux sociaux là, a une activité chamanque pour que Soumaïla Cissé a libéré. Quelle était à ma nemsega pour un amaslogo, avec Soumaïla Cissé la libération, avec un para plus B, avec l'autorité alertée. Donc, on a la Mouktarsi, à la donc, on a un cas aussi vers là. Otage dont libérer la nia takale donc du malien chama meka expliquer que Soumaïla Cissé kabe commencer enseignant dans les tout prochaines heures ma foi alhamdulillah à propos de Tongadja à ses validités Kabri le 25 mars 2020 neni collectif pour la libération de Soumaïla Cissé Mbo amanga minutu compté amanga heure compté amanga don compté ay keleke a wuli kan jo an sera paiement an donna peka quand demain Soumaïla Kola depuis que nous serons en information de mais Soumaïla Kola ka foko Soumaïla Blala ko prisonnier do libéré là donc pour information nous anya sege ka lajé et chamamba à la information chama tien nga on tise ka kuma ni dalo tambolo dalo e moué faut autorité ou ka confirmation dit walma parti URD celui de cuisine B luga confirmation dit ou bien famille fanaga confirmation dit donc on rebebo makononi de là na on clos ekibara munu me koni akibara munu kade on clos là ka fora ko ni ay en rebe aéroport là ya en dolembe en mega Soumaïla Cissé de makono ni ala sona makoni abe son asama ya ateme na tanga ma me fana ko confirmation dira on tise ka foti kasura mabo parti da ou bien kasura mabo famille da ou bien kasura mabo autorité ou da ou de kakan na e ame autorité ou bunya de pas un bara indamine anu be en bolo nu bolo be ñogon bolo ka CNSP ka damne depuis ibeka la fo na bla badaola ka temeni CNSP be Soumaïla ko ke wa ko e amanye do bolo mais ame do o ke bi denta o ganye Soumaïla kana malika lafia malendo ere ka lafia mi yakli dinga ko wati de la imam diko re tourner do nord là pour que ta libération ka yini alama akba imam diko yo ke imam diko e fenwere ke mu achano e depuis anga jekulu sigi senga asira imam diko ma akan plasra aka duwa ukan ayan fade ay mu ko bade jamana en kono nyaye an re yira M5 keneka ka foko Soumaïla Cissé be FSD là ko FSD M5 kono o dronte parce que imam ya boya imam ya ndeme imam ya plasra imam ya sego beke ni yoro e me foli bla imam ma ka foli ka sama ka wale nyuma don ay bara fenfeke fa se bima aka do kan alibi Soumaïla Cissé ka se ka yere soro aka jigi Bamako ya aka na anga ta bla ka so aka sura fana dun amso no fe. Bon, juste un petit mot, ni à Takala, pour nous faire wakati mina et ni à fouiller à Taraka campagne là, garde corps à Saraka, Kena nous a amanga ina, ya fo mi anti sega nyina Mohamed ye chemu tura Soumaïla Cissé ko kata campagne na amake anana fatu ame doka aye alaka hinala alaka dauro Soumaïla alaka kesla mesu alaka naka saya ke fui alaka to Soumaïla Cissé fana kana nyina ko Soumaïla Cissé ki akli to ala anaka tema an koni akli bala alaka to vraiment a dauro ka Soumaïla aka kesla mesu ame doka aka temba ya fana ye alaka ubalo vraiment ala ku balo ala kanu de se foi la tiana tiana ko ala kana ke fisiri wale u ma Mohamed Sara cogomi Mohamed Sara maliko de la Sara Soumaïla Cissé no fe ya fo cogomi Soumaïla Cissé wulila kata maliko de ta amata yere ko la atara maliko de la yamaria bedirama ka bisi aka campagne na atara campagne na janfa mun dona la ala bo don on bo don mais ni ala ko mun be ke o be ke ma dakan ala de bolo ala ya ke cogomi avec Etienne. Donc vraiment, on me doit de que Alidi, Soumaïla be duguma a be sanfɛ o ala k'an ɲuman se anw kɛrɛfɛ yan ka ɲuman don a ka denbaya la hɛrɛ ni baden kɔnɔ. Kumakan laban min bɛ n bolo
mais ni ala y'a kɛ ko Sumala Sise tilala bi o y'an ka duwawu ye ala k'a to a ka bila an bɛ foli bila an hakili bɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ otage la Mali kɔnɔ i tɛ finitigi ye o i tɛ finitigi ye o i ye civil ye o an hakili b'olu bɛɛ la an bɛ duwawu kɛ ala k'a to u bɛɛ ka bila ala k'a to u bɛɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka sigi u ka denbayaw la ka maliyɛnden bɛɛ fo collectif pour la libération de Sumala Sise ani jeune o jeune ani organisation y'i cɛsiri Sumala Sise ko la an ka foli k'u ye ka maliyɛn la diaspora mɔgɔw fana fo u y'an dɛmɛ kosɛbɛ olu ka message u ye weleli minnu kɛ u ye an dɛmɛ ni ko caman ye a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ yan ka foli bila Sumala Sise ka famille ma k'a fɔ ye hali bi an b'u kɛrɛfɛ u k'an muɲu hali bi ni ala sɔnna a ma sɔɔni Sumala Sise bɛ se Inch'Allah a bɛ sigi a ka denbaya la hɛrɛ ni baden kɔnɔna na. Ne tun bɛ fɛ ka appel laban dɔ lancer o tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a ɲini autorités fɛ ni nouvelle in confirmera pourquoi pas Bandaw a man ka ye nin kɛnɛ kan Sumala Sise a ka libération n t'a dɔn n'i bɛ se ka mun fɔ o la ou bien premier ministre parce que mɔgɔba de don jamana ye mɔgɔba de don. Bon hakili la an bɛ ka autorités ka confirmation makɔnɔ n'u ye confirmation di hakili la u yɛrɛ kɔni Sumala tɛ se ka na ten i n'a fɔ foyi ma kɛ ni Sumala bɛ na hakili la fama dɔ bɛ d'a kan wa ni Bandaw tɛ kɔni a kan ka kɛ Mukutari Wani dɔ la kelen kɔni kan ka na ka vraiment kana fara an kan k'a fɔ Sumala bisimila k'a fɔ fana k'u fo u ye baara minnu kɛ a baara ma nɔgɔn Bandaw mɔgɔ caman tun bɛ k'a fɔ ko a ma Sumala tɔgɔ fɔ a ka discours d'investiture la mais a y'a yira ko kuma dɔrɔn tɛ ko acte fana bɛ se ka baara kɛ donc ni nin nana kɛ tiɲɛ k'a fɔ ko vraiment Sumala bilala ko Bandaw autorité de la transition sababu don an bɛ foli bila u ma k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko vraiment u ka na an ka jɛ ka Sumala bisimila yan k'a fɔ ko Mali mɔgɔba dɔ de nana Sumala k'i jɔyɔrɔ fa Mali ko la Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci. Parce que an tɛ poser ta dɔɔnin.
ayiwa hali bi ani an bɛna ese ani aéroport mɔgɔw Salifu Jara ale kɔni ale bɛ kɛnɛ kan ye donc Sumayila Sise ka ko donc fɛn fɛn b'a la bi kɔni a ɲɛ na dɔn a ɲɛ na dɔn ni Ala sɔnna ma Sumayila Sise minɛna condition minnu na Sumayila Sise tun bɛ jɔnniw bolo Sumayila Sise donc minnu tun ka laɲini yɛrɛ tɛ Sumayila Sise k'a bila ye ni Ala sɔnna ma a bɛɛ de ɲɛ bɛna dɔn sisan Sumayila Sise minɛna condition minnu kɔnɔna la janfa de don wa a ma garisigɛ de sɔrɔ wa terroriste de don wa ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɛdɔn o bɛɛ la parce que président Sumayila Sise a bɛna kuma président Sumayila Sise a bɛna kuma a yɛrɛ ye minnu ye a n'a ye ko minnu faamu Mali ko in Mali kura in a baara dɔw bɛ daminɛ ni o de ye kɛwale minnu kɛra président Sumayila Sise a binna janfa min kɔnɔ janfa de don wa walima garisigɛntanya de don wa o ɲɛna dɔn min y'a minɛbagaw fana ye walima u ni fama dɔw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u damaw de don wa a tun bɛ lahalaya minnu na ye fana bɛɛ ɲɛna dɔn n'o tɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔ minɛ anw ka Mopti mara kɔnɔ o tigi ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Tesaliti mara kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ kɔni ko tubabu minnu fana nalen bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'olu b'anw dɛmɛ k'anw ka jamana lakana mada la ni olu fana bɛ lakana baara la ye n'o tɛ nin terroriste ninnu nin bamanci kɛwale mɔgɔ ninnu bɛ se ka taama cogo di anw ka jamana kɔnɔ fo kun ni kun ka sɔrɔ mɔgɔ ma u ɲininka u tɔgɔ la mɔgɔ mun ɲininka u fa jamu na bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Sumayila Sise ye otage min ye Sumayila Sise otage min ye a tɛ ale ka déplacement ale ka tagama o ma nɔgɔn ten k'o ka kɛ ko ye ko min ma ye satellite m'o ye technologie ma mɔgɔ ma o k'olu ka communication lamɛn o fana ye ko ye ko min bɛ anw dabali ban kɔrɔnfɛ kɛlɛ ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ a n'a mankan in na kosɛbɛ kosɛbɛ parce que anw kɔni ka faamuyali na a cogo la mɔgɔ kɔni ka bɔ Kumera ka Tesaliti lasɔrɔ o ma nɔgɔn ten kosɛbɛ ka sɔrɔ e ni fama ma bɛn sira la tubabu bɛ dasili anw bara yan MINUSMA sɔrɔdasi diɲɛ sɔrɔdasi bɛ dasili anw bara yan cogo min na ko e ni mɔgɔ ma kuma mɔgɔ m'a fɔ mɔgɔ ye an ye mɔgɔ tɛmɛtɔ ye o fana ye ko ye ko min bɛ mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ nka Mali ko in Mali kura in a baara dɔw daminɛ fana ye mɔgɔw ka bɔ kow kalama ye nin kow bɛ ka taa cogo min na tantɔ ni mɔgɔw bɔra kow kalama mɔgɔw ɲɛ bi yɛlɛ ni mɔgɔw ɲɛ yɛlɛnna a ka ca Ala fɛ u bɛ vote ɲumanw kɛ n'u ye vote ɲumanw kɛ ɲɛmɔgɔ ladiriw bɛ sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ ladiriw sɔrɔla jamana bi bɔ nɔgɔ la faso bɛ kɛ an sago ye an ka denmisɛnninw u ka ɲɛta bɛ sabati nka o kɔni hali bi an bɛ o hukumu kelen de kɔnɔna la min ye Mali kura in baara ye a baara a tɛ ɲɛ cɛsiri kɔ a baara a tɛ ɲɛ dusu faga kɔ maliyɛnw hali bi a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a k'aw muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a k'aw bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali kura in bɛ jɔ cogo min na an ka o baaraw an k'o olu ok o ɲɛ sɔn
son ambiance. Allô? Douala, c'est Ghana. Ah oui, effectivement, Douala, c'est Ghana. Douala, c'est Ghana parce que quand on regarde l'équipe de Ghana, Douala, donc, Paris. Depuis Paris, Fatouma Traoré. Ah, Fatouma, ça va bien, ça va bien. Je vous salue. D'accord. Donc, on va appeler les infos, quand on a été connecté, Inch'Allah, on est qui on a fait un pour la